Balmao mati yesu to wala ne ba fu aywa nana ngotuguni sabula kuma min be fuka afawye akacha kuma chama be mfeka afawye ala towola yesu towola sabula tiena sisan mogo min be flula ukacha sabula ko siku bebe fo bebi sa wona ko de fo benaga famya ke chodo aywa do don filla aywa point be mbalo ka fo ye bi oye bible ko kuma de bible to wa fo ma ko bible ala kuma do sabula finchama be ne bolo ka fo ye ka ira min ba ira ka fo ko akuma be fo bible kono kuma ay bo ala de fe nawo mo ga barate ala de ga baradu fem be bible kono abe ala kuma do abor ala de fe ala de yato mo minu ya seben ala de be kumu fe ado ye prophète ye ado fo no duguti ye asuku bebe do ye apôtre ye ngaw be fem seben ala de ya miriage kono ala de kuma nu fe wa so ka sema chocolate o kera mena ado kera saniga yesu yerena do kera yesu na len ko fe watla papier kunte wa ordinateur kuma tika fo kumba se ben umona fen so basi bore kan golo woni yiri woni yiri faraw yiri bulu ani kaba o kumba se ben tendi nga bi nena ku yede kayra la ka fo ko bible kono kuma abora ala de fe sabula mbena a chama exemple daw mo kala je aywa awbe haketo nga bamana kawina bamana bible temulo wa nga bamana kan fono ma je kosbe ko français nga nyala sonama ambe nyon fam aywa wati flom na ne adun ka foko bible ye ala kumai o kera salon san lama watla awo duno la de sa salon ne kuntara église de la té ne ento église la of mo ko prophète comme nya fo sendo na chona ngo prophète u kacha alsa prophète u be do ba ko prophète ko bana prophète tamba de be prophète ko roye mi mo min be kuma mo be ala kuma me ala be kuma mo min fe afuno ba a fo mo wi o de prophète ala ka chiden o de prophète ay woneta Montréal salon mais kalola église la dimanche don fait dimanche don do fait prophète e amadi kanye atendon amadi kan toko men foi ntara ka balalati aye nkona ko befo nga ko keta ya befo me ko minu ga soko non ngele awul befo ni o de ni keran tubi doy o don de nyu ala ko sebe awo sana o che nkumbe bo dondo yin islam ay dondo yin chrétien dondo la fonon tunku te foye nga ni kelen ko fe ni dina ko sebe ni yesu yoron ni nana ntura yesu ko ni ci kulade o kelen ko fe dimanche werentara asina ka ne jolen jama ba ndeka ko mu fe akone be ka ala ka chide nga atadon neka chiemi no aso ne prophète no aso ne apôtre no aso ne pasteur no aso ne évangéliste no aso ne enseignant e karamogo e akon to donga akoni nyebenira jolendo jama chela meka kuma o kelen ko fe ki dama ko fe ne funo ala delike ngo ala ni ko ka chide o kadne awo ika barak mbe fika ka barak de o kadne yerade ngambe fika don ni ka bara e muyi ne bina munkiye ni wala ne la ko ni kadne ni wala delike ndalle église de la fono o église do inteme église wore nya fo pasteur e fono aga delike ni o pasteur fono delike ni donc dimanche do église bani ni na so
ndona sokono kanda doni nsnogora doni nyonto snogora la nsogora sokola nyame 1 Samuel 7:17 1 Samuel 7:17 ya fo simple kan la kunu awo parce que ni ala be kuma fe sokola bo de ke na ye min abe fe ka min fe na yo fie abila kunu wala sa ikana to filla ibadon ka foko ala do abode ke nkune ndara nga bibli ni nye bibli dale kata Samuel ka livre kono mbena kala français kana 1 Samuel chapitre 7 verset 17. Puis il revenait à Rama où était sa maison et là il jugeait Israël et il y bâtit un autel à l'Éternel. Aywa. Okoro Samuel kunye prophète akumbe Jiji fono le kundo ani fono akunye église do fono joyi arama ya aka duguye a faso don a wola romna odi arama yi nga itara kofe doni verset tan duru an tan woroni yala je iba soro Samuel kumbe yala san wo san akumbe yala dugu che kata mo ko jugement koni munu filla nu be ka kodo ke min manye ala ka sira nu ko be ka ko ke min ala ka sira te keli abul de fofo o le jugement donc ala de bible ka ta yola akanga ta min kana kanga ta min fo ana kanga ta mo min fo ala de bible la abeteni donc ne kalen go de kalansa nya fam ka fo sangoni ni doni fam go ala ini che ni baraj ala baraka o de ne sien floy ka sugo bible ka verset kono aywa ne kunte ni verset ndo folo kunte Samuel don wa kunta ka verset odon ngoni sugo la nyakalan nyafam aywa sien flana o kera dondo ne de ntake korofoli parce que sabula église nyamo do kunye ko do ke okumone kumune ko sebe aywa ena na so nyake korofoli bay ndimile he o madi alay akera samedi do souffre aywa kasi kan son un cœur yere mine ka sirité he asirla nkon se ka foike alma se ka sono kany ni suban o cholati adu seje min ko dimanche ntra église la foi ma fale mo bobe dum dawni donc ola ne koni inskelembe ntika se kan miria kanye wa ndusu kasino choko sudura ntaro fefe ne kumbena église bani nana so soufa de ça ndale isinaga me sukola Matthieu 7:1 Matthieu 7:1 kan la kunu ni bibliothèque kata Matthieu ka livre ta chapitre woloflana verset follow. Ne jugez point afin que vous ne soyez point jugés. Alors allez de comment fait ça vous la ne mo nous juger ñu korofo o ma di alay asina ka kuma ne fait bible fait Matthieu 7:1 ko ngana mo juger ko no téléphone be juger nie asien flana de sien flana ala ka kuma ne fait bible fait ni be muira ni bayira ka fo bible ala kuma de sabula ala e kuma ne fait bible fait nala kuma ni ala ka kuma kunte akunte bible akunte kuma ne fait ni bible wa bible tu comme na sang Ancien Testament Nouveau Testament de be mo de bo nyona sabula doye sanika Yesu na ye doye Yesu na le ko fedi aywa do de ko Nouveau Testament may do fono ko bible ele fansi may ko sabula mun asebe baga ko cha wa asebe na sin chama aywa mbo ni foye bible sebe kun sin chama o kono de wala sa ka family no wa mo bolo sabla hali ambe ka kaminu fo ulu kan be ka tafer kan o be ka yelama français bilama ani français ko fa sam binani o te kelen anglais fo no biti nyen kan be ka yelama ka tafer o de ko so mo yi
Bible sɛbɛn ko caman kɛ walasa k'a faamuyali nɔgɔ mɔgɔw bolo. Ayiwa o bɔlen kɔfɛ a sɛbɛnbagaw ka ca mun na o fana faamuya man gɛlɛn. A sɛbɛnbagaw ka ca sabula Ala tora ka kuma a ka mɔgɔw fɛ parce que sabula Ala bɛ an fɛ o tuma caman bɛ ko jugu dɔw kɛ Ala b'a fɔ an ye ko an ka dabila. A bɛ kuma an fɛ ni prophètes ye ani apôtres ani a ka dugutigiw ruwaw. Komi Ala kun bɛ ka kuma fɛ ka mɔgɔw fɛ a ka ca ni san ba kelen o san ba kelen kɔnɔna la mɔgɔw bɛ sa o prophètes dɔw bɛ sa prophètes mana sa prophètes wɛrɛw bɛ na o de b'a to Bible sɛbɛnbagaw ka ca wa u kun tɛ ɲɔgɔn fɛ bɛɛ kun b'a ka fan fɛ dɔw kun bɛ Juda dɔw kun bɛ Israël sabula waati dɔw kun kɛra yɛrɛ Israël kun cira fila ye dɔw bɛ dugu wɛrɛw la u tɛ ɲɔgɔn dɔn yɛrɛ dɔw bɛ min b'u ni ɲɔgɔn cɛ a ka ca ni san 800 ye ni ye Isaïe ta ka prophète kura dɔw ta sisan i t'a sɔrɔ san hakɛ mun ni ɲɔgɔn cɛ u ka ca o hali sisan hali bi na prophètes bɛ yen prophètes camanba de bɛ yen bi n y'a ɲɛfɔ cogo min na prophète kɔrɔ Ala bɛ kuma mɔgɔ minnu fɛ Ala bɛ ci d'u ma u b'a ci lase mɔgɔw ma o de ye prophète ye. Prophète tɛ Ala ye prophète tɛ Ala ye dɛ Ala bɛ yen prophète ye mɔgɔ de ye Ala ka ciden. Awɔ o kɛlen kɔfɛ n bɛna exemple sabanan wɛrɛ d'aw ma a kumana ne fɛ mun na don dɔ la komi ne kɛlen ka Ala ka baara daminɛ n ye site dɔ dilan u b'a fɔ ma ko site internet site web u b'a fɔ ma ko www n y'o kelen jɔ n bɛ to ka fɛnw sɛbɛn Ala bɛ fɛn minnu di yan n b'olu sɛbɛn mɔgɔw bɛ taa kalan awɔ ne bɛ fɛn fɛn sɛbɛn Ala de b'a jigin n kunna Ala de b'a hakiliya di yan n bɛ taa sɛbɛn ayiwa dɔ de taara o fɛn ninnu kalan ye a bɛ komi Amadiya ye kosɛbɛ ayiwa a sina ka i to yen ka message ci ne ma ko ne bɛ ka na mun ɲini olu ka jamana kan ko ne ye sitani ye ko ne venez pas jouer sur mon territoire démon k'olu ka territoire ko n kana taa yen ka tila ka fɔ ne ma ko ne ye démon ye o kɛlen kɔfɛ ayiwa o waati bɛɛ la ni n kun y'a jaabi a kun tɛna kɛ kuma ɲuman ye n bolo n y'a to waati ka tɛmɛ dɔɔni wula fɛ n y'a jaabi n k'a ma jɔn e y'a dɔn cogo di ko ne ye démon ye i ye Ala deli kɛ wa i ye Yesu deli k'a dɔn wa ayiwa o kɔfɛ o ye ne jaabi ko olu nɔ tɛ ko mɔgɔ wɛrɛ de taara nin fɛn sugu kɛ u tɔgɔ la k'olu nɔ tɛ ayiwa o fana ko ma ko ayiwa n'o dɔn a ye yafa n ma sufɛ n dalen Ala kumana fɛn kɔ tuguni Bible fɛ n bɛna verset kalan aw ye sisan Isaïe 16 verset 6 Isaïe ka livre chapitre 16 verset 8. Nous entendons l'orgueil du superbe Moab, sa fierté et sa hauteur, son arrogance et ses vains discours. Imaye. Donc, min fɛn kɛra Ala y'a ye o. Ala bɛ fɛn bɛɛ kalama o. A bɛ fɛn bɛɛ ye, a bɛ fɛn bɛɛ mɛn. Ala bɛ fɛn min kɛ dugu la, dibi la, birifini kɔrɔ, Ala bɛ a bɛɛ ye. Fɛn tɛ se ka don Ala la. A bɛ fɛn bɛɛ kalama. Donc, ni min kɛlen filɛ nin ye sisan, a y'o ye. A kumana fɛ Bible la. Ko fɛn bɛ ka k'olu ɲɛ b'a la, ko sitani ka baara don. Sitani de ye mɔgɔw bila ka taa nin fɛn sugu sɛbɛn. Awɔ. Nin ye Ala kumana ne fɛ a sen sabanan. Wa u ka ca. N tɛna se k'a bɛɛ ɲɛfɔ yan nka u ka ca. Ala kumana ne fɛ siɲɛ caman. Awɔ. Bible fɛ kɔni. O y'a kumacogo dɔ ye nka kumacogo wɛrɛw b'a bolo. Ala bɛ kuma ne fɛ cogo min na u ka ca. I komi ne ye mɔgɔ kura ye sisan a bɛ ka ne dɛmɛ ka ne lakalan de. A bɛ ka fɛn wɛrɛ yira ne la dɔɔni de. A kumacogo hali k'an sigilen to sisan a bɛ kuma ne fɛ. N b'a caman faamu. Nka dɔw bɛ n t'a faamu kosɛbɛ sabula n ye mɔgɔ kura de ye. Sinon Ala bɛ kuma n fɛ n sigilen tan Ala bɛ kuma n fɛ. Awɔ. A bɛ na n kɔnɔ ko miiriyaw. N'i ye a siɲɛ sabanan ye. N bɛ se ka kelen wɛrɛ fara. N bɛ se ka naaninan fara la. Naaninan don dɔ la n taara église la. Prophète kumana ne fɛ. Ala kumana ne fɛ prophète da fɛ.
ko ne ma ɲininkali kɛ ni ma ɲininkali kɛ i b'a sɔrɔ cogo di ni ma fɛn min ɲininkali kɛ i b'o sɔrɔ cogo di a kuma ne fɔ cogo la ne kɔni ko ayiwa ne kɔni don ni ala yɛrɛ ko n ka ɲininkali kɛ ayiwa n kɔni bɛna ɲininkali daminɛ n'ale n ka dugu la n y'o sɛbɛnni bɛɛ kɛ ala deli la ala ni diyan ala ni diyan ala ni diyan ala ni diyan n ye deli caman kɛ waati dɔ kɛra a kuma ne fɛ bibili fɛ ayiwa bibili u b'a fɔ ma ko psaume livre chapitre 21 verset filanan dɔw y'a fila ye dɔw ye verset sabanan ye dɔw ye verset filanan ye n bɛna kalan k'a lajɛ. Tu lui as donné ce que désirait son cœur et tu n'as pas refusé ce que demandaient ses lèvres. A ye psaume 21 bɛɛ de di ne ma nka n ye nin yɔrɔnin dɔrɔn ta walasa an kana mɛn a kan cogo min. Donc a kɔrɔ ko ne dusu bɛ fɛn min fɛ k'a y'o di ne ma ani ko n ye fɛn fɛn ɲininkali k'a fɛ k'a ma ban si la ala kuma na ne fɛn cogo la de o kɔrɔ ko a ye n ye fɛn fɛn ɲininkali k'a la k'a sɔnna k'a y'a di yan a bɛ tɛmɛ o kan ala ye fɛn bɛɛ di yan ne n'a kun yan o tɛ fɛn ɲini o ala de ye fɛn bɛɛ di yan ka ban o ala ye fɛn bɛɛ di yan ka ban n tɛna yan ka wari ɲini wa n tɛna yan ka kuma duman fɔ mɔgɔ tulo la n bɛ ka ala ka ci de fɔ mɔgɔw ye ni ala ko n ka min fɔ mɔgɔw ye n b'o de fɔ mɔgɔw ye ale de bɛ jɔ ne ale bɛ fɛn bɛɛ kɛ ne ye donc ne tɛ siran mɔgɔ ɲɛ wa n tɛ jɔrɔ ko la ala mana min fɔ n b'o fɔ a mana kɛ fɛn fɛn n b'a fɔ sabu ale bɛ ne kɔ nin ye exemple naaninan ye u ka ca nka tɛna se k'a bɛɛ fɔ ayiwa donc min bɛ ne bolo k'a fɔ ye sisan o kɔrɔ ko bibili ye tiɲɛ ye awɔ bibili ye tiɲɛ ye ala ka kuma de don wa a ma kɛ ne kɛlɛ dɔrɔn na a kɛra mɔgɔ caman na n bɛ se ka exemple dɔ d'aw ma yan an bɛ fɛn ɲini apôtre Paul ye min fɔ mɔgɔw ye fɛn Timothée ye n'an ye Timothée ka livre ta Timothée filanan a ka livre chapitre 3 ka daminɛ verset 16 la ka taa verset 17 la a ko toute écriture est inspirée de Dieu et utile pour enseigner, pour convaincre, pour corriger, pour instruire dans la justice, afin que l'homme de Dieu soit accompli et propre à toute bonne œuvre. Imagine. Yan Paul de bɛ ka kuma ale fana fɛn fɛn bɛ ka bɔ a da fɛ a bɛ bɔ ala de fɛ ka na u bɛ kuma ten nka a bɛ bɔ ala de fɛ ka na olu dala kan tɛ a ko sɛbɛnni kɔni a bɔra ala de fɛ a bɛ k'o de fɔ nin tan ko a kɛ kun a bɛ k'o de fana ɲɛfɔ yan ko ka mɔgɔw kalan k'u hakilina yɛlɛ k'u ɲɛ yɛlɛ k'u bɔ fili la o fɛn sugu o de ye bibili ye ala de y'a bila ka na k'an bɔ fili la awɔ nin ye Paul kumakan ye an bɛ se ka dɔ wɛrɛ ɲini kɔ tuguni an bɛ se ka prophète wɛrɛ ɲini kɔ tuguni prophète Jérémie ayiwa n'an ye Jérémie ka livre lajɛ sisan Jérémie ka livre fɔlɔ chapitre fɔlɔ donc Jérémie chapitre 1 verset 9. Puis l'Éternel étendit sa main et toucha ma bouche. Et l'Éternel me dit, voici, je mets mes paroles dans ta bouche. O kɔrɔ ye mun ye a ye nin de ye i komi ne kun ye Yesu ye cogo min na Jérémie de filɛ ka ala ka kuma mɛn tan ko ala ye a tɛgɛ lase a da ma k'a fɔ ko n ka kuma n bɛ ka n ka kuma dɔn i da awɔ a bɛ k'o de fɔ tan o kɔrɔ ko ala de ye a bɛna fɛn minnu fɔ ninnu ala de y'a ka kumaw dɔn a da a bi komi ala bɛ k'a fɔ bi kɔni n y'i nommé prophète o de fɔtɔ filɛ nin ye an ka ka yɔrɔ wɛrɛ chapitre wɛrɛ lajɛ an bɛ taa chapitre 20 Jérémie ka chapitre 20 verset 9. Si je dis, je ne ferai plus mention de lui, je ne parlerai plus en son nom, il y a dans mon cœur comme un feu dévorant qui est renfermé dans mes os. Je m'efforce de les contenir, je ne les puis.
avec ala kuma be chogom na be ko nyefo ya sabina ala kuma dima ni ma fo ite lafia sabila wati ba be na ikono tuma ba be na ikono abito afendo fo na ikone ku seben ne ba ke sala ka kono he tuma ba be na nkuna tuma be mirala fuka take wati ala kuma betende abiko de fota ko sabu wati ndola mo kunya segen sabu ale kunte akumbe kuma do fo kuma do ma kunte sabu ala le ba fo ale tew ala mana mi ndo ale bo de fo o dun kuma di folo nyemo gonu ale mana kuma fo ruba segen a kuma chugo de ne ko ko na le ko atna ala kuma fo o kere bare ale bo sabu atise abiko ko tasuma de bare kono o itnyi ni ala ko ne kuma odima fika fo de aywa anga aka Jérémie ga sabana la nyi mutuni Jérémie bisaba verset foloni flana. La parole qui fut adressée à Jérémie de la part de l'Éternel en ces mots. Ainsi parle l'Éternel, le Dieu d'Israël, écrit dans un livre toutes les paroles que je t'ai dites. Imaye, yan, ala de beka kuma fengo tuguni ko, ne beka fen fiye a beseben livre kono. Aywa, imaye, Bible na chukule flani. Mo yi fen seben ala ko fo minu do kono, ya seben. Ko fe de maintenant nyinin de kera kana ube franyon kan ku franyon ka ke Bible. Basi fo itola. Sabula umake watkilna ala kuma na ka mo fe san chama tugule nyon ko de. Sabula uma ko kumbe ko na fen kelen ku tew fen kumbe falendi abi depa u kechogo u be ka munke ala kumbe ka kuma u fe u ka fli u ka fen kechogo le fe ori ato Bible se bemba wacha ngani fen kelen lo ala kumba di mo kelen ma abi ko ni Moïse la jesisa livre folo duru Bible ka livre duru folo nanu Moïse de abesben Genèse, Exode, faut table Deutéronome là. Moïse de abesben a clé. Ni livre là-bas font la je vois Apocalypse. Là-bas. Yesu benamuna. Jean de Oseben. Jean Kelempe. On va ko évangile. Évangile nous est Yesu comment we. Oye Yesu ka apôtre comme ulu tan flale kundo. O tan flale no sabawa nani nyona ulu ko ule sebenike. Nyama basi fo yola. We sebenike Yesu ka ko kechula we munke we munfo fe kira woro seben. Ukutenyon fe. Ngani ufra nyonga beta so bebe ka fengele ne fo. Utenyon so. Kaso kuntenyon ka. Asebe wat la be kumba dugula. Wafo de mako évangile. Jean, Marc, Matthieu, ani Luc. Awo, o de offense be. Bible fan wala we prophète ou kacha. Isaïe, Michée, Jérémie, Daniel, prophète ou kacha. Sommes-nous lui Salomoni afa David we. Ani apôtre ou ka fait on fono be. Apôtre Paul. Sabula Paul ale Yesu salen ko fede iko me akran la chogomna ne Yesu salen ko fede ale fono Yesu folo akundida Yesu ko law akumada Yesu ko la akunte sonere ale ko me mo faga mo men ko me Yesu kuma faga akumbu faga di don la ayito dugu che ko atatla Jerusalem Yesu ya ministre la ka fay hey ibika nikemuna ibika nede goshita o de sen va ele mana akere apôtre sabula apôtre Yesu debe apôtre sigi mo chama be yiro nyefi sabab kuri apôtre Yesu ka apôtre te aya fu ko galondo nu ye apôtre ye o ganga Yesu ye sabula Yesu debe ka apôtre sigi awo sabu apôtre o ganga ta yoro krawla kata église u jo ka église sigi yoro krawla apôtre mana boy fe wora obeun prophète obeun fin évangéliste obeun pasteur ni fait on va faire docteur ulu funo be awo ulu be ala ka ci dewni benaka bara awo Yesu ni beke Yesu apôtre yake sabula ali apôtre usigi ay prophétie ke sabula ala be kuma fa ha ko no wale bulu ay évangéliste ke sabula ko yele ka famo ko ayna ala fa ayna alama ay pasteur ya funo ke sabula ko beta
église ba no ko fo ko synagogue akum talu kono ka kuma ko ka wajilu ke yesu ya beke donc yesu te prophète donc yesu ka boni prophète yesu be prophète sanfe ala deniro ala delu awo aywa mimbe bolo ka fo bi oyeni akuma ko changa mena joni rola sabula family doni kera awo donc bible ye flerom nani ala kuma lu minu ba fo ko asebe ba wacha nyo nye fo yi minu fo ba fo ko asebe na ko sen chama nyo fo nye fo yi sabula kuma obe kay yelma bible fo be yelma o fe pour que a family no awo minu ba fo ko nouveau testament mani aywa meka fo ala kuma na feni nouveau testament fe akuma na feni Matthieu yi akuma na feni acte wo fo ko acte au chapitre Segina wo fo ko Luc au chapitre Mouganifla wo fo ko Jean au chapitre tani saba ala kuma na feni ni be nouveau testament ni ala kuma kunte kuma na fe ni uye donc ala kuma de bible a bela jini hal somu minu be ko klon yow abora ala de fe hal kantik de kantik abora ala de fe a be sabu ala ya do mo kono ala e min do mo kono aba do ala be ko be kalamu fembe sa ke bali allah ala be fembe kalam aywa donc membe ne bolo ka fo bi oyeni sanika adatugu mbe chapitre wala dawma min ta labay nga mina min labanda ma bi oyoye Esaïe 6 non la sokola ay Esaïe ka chapitre worna berdnema mina ayron do kala chapitre worna verset segini kono to mina woron kala. J'entendis la voix du Seigneur disant: Qui enverrai-je et qui marchera pour nous? Je répondis: Mais voici, envoie-moi. Il dit alors: Va. Donc, ni de ya to ere nebeka wajiri damnesan. Sabula, folo ne kumbe fe mo sebende. Nga sitikan. Akele nga Isaïe word nema ngwa sangoni ala ye permission de manga kuma. Ni ni fono isogola de. Isaïe woro. Akaja ndoni nga ni yoro ni minkala. Yoro mina Isaïe ame ala be kafo mbena jonka nchide. Ale sina ka tega wili koni. Ala kwa mai wata awo awori kenni awori nyona kenni funula kungata ngakuma awo ni funa biblique kuma do ala ya adinema sogola balmao ay biblique ko kesebe bibli ala kuma do après vous flani nya chama ndaw ma ba chama ba de bembulu ya ikomi ntafika kuma jaya ko jugu mbe joni rola bi awo donc ayaw miri awo biblique ka soro aman no konsa amangele ka biblique soro amangele aka no konsebe a papier la mambe awari mancha sabe mo goto tino nyini biblique lawo tino te nyini biblique iba feredi dan no man a papier la mambe a internet ka obesoro wa hal minum a téléphone fitini tabe wafu ko android ni iphone o fono besoro iba be ko ton bible iba télécharger ka installer abana iba kala wat media yoro media awo aywa mimbe ne bolo ka fo yebi oyeni mbaw fo yesto kola ala ka dubawi mati yesto kola ambange ba ankishiba mati ga dubawi amina